o ba ye sa cɛ karamɔgɔ moral bɛ cogo di i ka kɛnɛ parce que alhamdulillah kunu ko in kɛra cogo min na j'espère que ça va Christiano ka ko Christine ka ko in ne limaniya la ko muso ma ye dɛ muso de b'a bɔ a yɛrɛ la k'a fɔ cɛ wɛrɛ ma ko de y'a den fa ye wallahi cɛ wɛrɛw ja ka gɛlɛn Flo ala ka limaniya d'an bɛɛ ma ami ne yɛrɛ bɛ ka taa ci dɔ de la Christine yɛrɛ ne ma diya ko dɔɔni nka n limaniya la a ye min kɛ n na a ye n fa parce que i b'a dɔn Bamakɔ yan bonya bɛ mɔgɔ fa a ye n fa ne nakun tɛ Christine ko kuma ye fɛn ya e ni fɛn ka kan wallahi Flo nakun tɛ Christine ko kuma an k'o bila ne yɛrɛ ɲinɛna ka ci dɔ f'i ye an k'o yɛrɛ to yen sa Ayisa ni m'a f'i ye a ma an kun taara dumuni kɛ grand sœur fɛ yen Varan kɔrɔmuso a ko k'a mago b'i la n b'a dɔn sɔɔni a bɛ sɔn ka se Varan kɔrɔmuso awɔ an grand sœur min bɛ to k'a ka kalo sara o ye tuma kelen kelen de ko karamɔgɔ a kɔni a b'a sara kɔni a kɔni bɛ to k'a sara n'ale tɛ san b'a sɔrɔ ne fɛ yan a bɛ to k'a sara ni Varan kɔrɔmuso tɛ e nana tɛ san bɛ aw cɛ karamɔgɔ Bamakɔ sigilen don jigiya de kan n'aw jigi t'i bolo karamɔgɔ jigi tɛ jɔn bolo c'est pas de notre faute jigi tɛ jɔn bolo mais ni jigi bɛ Faransi a ka haramu ɲininkali kɛ dɔrɔn Faransi bɛɛ bilahi Faransi fɔlaba ye ne jigi de o jɔn Fadima Mayiga don ko ne bɛ Fadima Mayiga tɔgɔ fɔli la mɔgɔw si ma deli k'a ye a ka haramu ta ɲininkali kɛ Faransi bɛɛ mɔgɔ min bɛ se Faransi fɔlɔ ni bɛɛ ye Fadima Mayiga bɛ wari ci e ma ni jumɛn ne kɔni u b'a fɔ ko jumɛn yɛrɛ virement a bɛ n'a fɔ ne k'a fɔ k'a bɛ wari ci e ma ni jumɛn ye e k'a fɔ k'a bɛ wari ci ne ma ni wari ci ma ye ko dabila ne nakun tɛ mun na e nakun ye mun ye karamɔgɔ a ye wari di ka na an bɛna crédit ta i bɛna crédit ta ni patron ba min bɛ wolo u tɛ se ka crédit cɛ ma e hakili ka téléphone na Flo ne ka sira tɛ o wari la ne ko de aw ka wari di a tɛ ne ka du kɔnɔ de wa a bɛ wari di an bɛ crédit ta o bɛ mun de kɛra a crédit bɛ kɛ mun na téléphone tɛ yan ka crédit kɛ courant na an ka se ka courant sɔrɔ courant nana yakili sigi sa fɛn courant o tɛ sa n ko compteur crédit bannen de don e tɛ ka kuma faamu wa courant mun bɛ courant lumière d'an ma yan nɔ i b'a dɔn ne ɲinɛnen don Bamakɔ courant ko quoi cogo di wallahi bilahi ne bolo courant tɛ yen yɛrɛ den ye ci yɛrɛ kɛ maa ye ci dɔn e cɛ karamɔgɔ i fana tɛ sabali sa cogo di an ka courant ko an ka téléphone charger an terikɛ dɔ bɛ kɔfɛla la yan nɔ panneau de b'o ka so sanfɛla la an bɛ taga yen nɔ de k'an ka téléphone don charge la k'an ka ballon match bɛɛ lajɛ an bɛ journée bɛɛ de passer an bɛ k'an ka match fila la k'a fɔ ko courant yɛrɛ bɛ du kɔnɔ yan ko courant bɛ Bamakɔ moi j'ai oublié ça karamɔgɔ ni ɲinɛ n'o kɔ e bɛ se ka na fɔ k'an ka wari d'e ma o ko la cogo di i tɛ sabali karamɔgɔ et puis karamɔgɔ il y a quelque chose que tu ne connais pas tu es en danger tu es en danger, tu ne connais pas les règlements de ce pays, tu ne connais pas la loi, tu ne connais pas ton droit, tu ne connais pas le règlement. Et tu fais dans les calendriers. Et tu fais dans les calendriers. Tu français, boani, tu es noté. Mais la fin de vie. Tu comprends ça? No de fiye ngoni mabobe kuma aka haramu ulube dura donga temeke ya famu ya famu kana dura ko kuma do nega kuma la ya famu ya neka dude wane bodo nga du sharia mi kamo wana kono sharia mi hadisa kono sharia mi ibo do nga jamana sharia anyi ka do ita do te jamana sharia ya ndete nga du sharia di flante fangeleza bolla me fait la kele les filles tu peux te plaindre à l'énergie. Elle veut se couler comme Magati, énergie Jotala. Pourquoi? Parce que l'énergie ne peut courant de moi. Bon, elle veut se couler, quand faut qu'elle Jotala, quand plainte de position contre la gata tribunal là. Plainte, quand plainte de position qui convoqué. Ou parce que amiga sont entrés en courant sur. Parce qu'elle est courant de en moi. Énergie va déma, elle va en moi. Est-ce qu'il va la forme? Elle va madame quand même qui contrôle là. On va dire quand tu es en courant sur, tu vas avoir le cas, tu vas entrer en courant sur. Tu peux avoir du problème. Nya femme, c'est ça, ne ka kuma femme. Ne e ka kuma tasira be femme. Comme ici ça, e ba don amena, ne be barake énergie là. Or la atika kuma soro tewa. Or la e be tane datugu. E te énergie soro don. E te énergie soro don. Énergie bi yoro ta yoro don. E tu barake la don. E te se ka tol datugu na tane datugu. Flow. Ayi ni insira ni siranga sokono Flo ni ne siranga sokono tigalila mo ni siranga sokono Flo ne tigara ela comme ne be barake énergie la tewa ni kala sara ami wardi énergie de ma Allah ti wardi énergie ma aka courant ni ti fikri wala ere era ko tar fe ko ni ya boni wati la ko courant tiga kuma ne karamo ko dugune no do ate groupe ça e de kala groupe ça on me fait wala fiyo de groupe i kala groupe les ça groupe fla ay Flo ne te groupe ça groupe kele ala tambo on te groupe ça ne mena pano électrique ça
courantigɛ kama vara bɔra ne yɛrɛ bɔtɔ la de filɛ nin ye on peut même pas rester à l'intérieur de la maison i tɛ bougie minɛ ka sɔrɔ n tɛ fifala y'i bolo e tɛ bougie e kan ka fifala fɛnɛ d'an bɛɛ ma e kelen de y'i ka fifala yɔrɔ karamɔgɔ fifala b'i bolo a y'a fɔ ko n'i bɛ ka dumuni kɛ ni kɛrɛfɛmɔgɔ b'i kɛrɛfɛ ni dumuni kasa donna a nɔ n'i ma dɔ d'a ma i y'a hakɛ ta funteni b'an bɛɛ la nɔ fifala de o ye ka fifala di aw ma e karamɔgɔ ye bɛn fifa dɛ bɛn fifa jaati mais FIFA n'o ma bɛn ma FIFA la ɲini k'a bila i ka so kɔnɔ. Bon ça c'est pas l'image d'un bon marabout. Jɔn marabout. Tu dois être un exemplaire. Jɔn exemple. An bɛ fɛ yen nɔ e bɛ laisse la an bɛ funteni na. E ko jɔn exemple. An bɛ ka so. E ko jɔn exemple. Toi tu n'es pas un bon exemple. I yɛrɛ exemple i fa exemple. Flo i exemple. C'est quoi ça? I yɛrɛ quoi ça? Fofo ɲar. Manana mɔgɔ ɲɛna dɛ. Fɛn ma k'a haramu ne b'o dɔ bila a tɛmɛ. Ne bɛ n ka so kɔnɔna in fɛn bɛɛ la tɛmɛ muso la dɔn ka a balikulankolon fila la b'a la tɛmɛ ne ma na o daminɛ tɔ ye quoi ça i yɛrɛ quoi ça ne ye quoi ça mɛn kuma o kuma la a si ma kɛ kuma ɲɛnama ye i quoi ça ha. Ça va? E mo ina bolo. Acha ni tafo nyini bolo sa. Ya marché be togodi. Acha marché te. Marché te du faji. Hal ne bora karamo waza ka dala sa marché te. Acha marché be sa ze ke dale to moto sa be togodi. E bolo ke na do feina. E dun dale do moto sa be. Mo min dum do sike kare ko na ke to suno ko be kunu togodi. Itana toyi. Ne toyi da ne ka kuti be ka toyi. Na kila ni mani bi jene ko kan ka toyi. Ne toyi da. Aiwa. Di toyi. Ebsari Dakar kona chukudi. Ere ana chekmuro kwale kabu ko so demati kan da moto sabe ya no. Mana kolati. Changa changa chafa nyonya na sa. Ça fait aider na moto sanga na. E tay na moto wa. Ni ka moto bi bolo nga moto be bolo. Akad ni ga yi kan toy wallahi na ga rese ta be bolo koy. Ya fam ya balawa. Yara hakila ngom bolo ne ta ko kaddo. Na ba ne ka finyina. Kamu ro kwale wa ni ko mbora kan ga bara ga yi. Ibi ni da mana kola mo nya no sirala te dronga che. Na ko mi finyina ni ma bara mi ni sherai. A do da bi ni sa no. Vous me conseillez de venir sur le paragraphe de la tête. C'est autofiré. Ah, autofiré. Vous passez du coup, à tête de Gadara. Et change de mind. They what it me one. I mean, Eki dona ko quoi? E ma do flo jamalabi. Abe nga du ko na tembunya. Ngokata ngana doro ngaka warda nga kurante bi jone ma ko quoi? Quoi be en nete? Foi man toro ko marabu. Marabu o kuma be en nete. Maro dien falena. No dien falena. Flo wati temana e kelene kle aka haramu su febe sungi jone ma ko quoi? E sungi jone ma ko quoi? Ha? Ni jone ma ko quoi aka haramu ni tike. Allah. Amma karamsu. شايف لو أنت أجيسي لا إله إلا الله ترى مغبتها كلام والله يندوي من كنا ما دولا كلنا كما تبان لكوي والله باشيتي الحمد لله أمبا لا أفراني فلسفي أفراني kiko ki moko do bena awone afa umu tala dimini kele ngo mako bi ko mbasite ni dogon do ni adese na ka abe blomi abe doro kuta abe fen kunta ni suku be mi Allahu akbar na me ni sira ka fura soro ni ma ka be sira ni wa bashite ibadon afura nyene ma ba de bene ka doroku ni gloni juin bla un coup afura nyene ma ba bene bulu na direte baraka bi bari qur'ani tigalen ka mo qur'ani la jali fenata nyoga sira la re wa ma famu ibadon ni jiye be yelama wati bi yelama de ya famu wa ne karamaga wanjen tsinga baraka ni qur'ante ne mo ke do kumei abe burkina ne mo ke baden dogoni uba wole ko Suleiman.bf tara ni bale do
ale kun bɛ baara kɛ ni ordinateur de wa n'a ye fɛn o fɛn f'i ye a ka haramu k'a bɛ kɛ ten a bɛ kɛ ten foyi tɛ se k'o bali ne yɛrɛ bɛ e ɲininka e bɛ Bamakɔ yan e bɛ karamɔgɔba jumɛn dɔn ko groupe tɛ min ka da la e de la ko ye wa bon karamɔgɔ o karamɔgɔ bɛ yen nin waati la a bɛɛ bɛ baara kɛ ni courant de ne de filɛ ka awɔ a bɛɛ ka delili bɛ yɛlɛ ni courant effet de Mama ne ta na ɲɛnabɔ bi yan ma dɔw la dɛ kɔrɔmuso ma dɔw la fiyewu bari an bɛ baara kɛ ni courant de a bɛ kɔnɔ ko courant parce que courant nafa yɛrɛ de ka bon jamana i ɲɛ bɛ maa o maa la i ɲɛ bɛ maa o maa la a bɛɛ dayirimɛ fan dɔ sigilen don courant na ne karamɔgɔ ne ta mun sera ka ɲɛnabɔ groupe kelen mun m'o d'i ma subhanallah alhamdulillah n'o de a bɛ ɲɛnabɔ ana kɔni sera ka ɲɛnabɔ a bɛ diya ne e m'a fɔ a bɛ manamana fɛnw de min wa nin bɛ ka anw kuma su de cogo min na karamɔgɔ ni ala tɛ jɔsi t'a dɔn a b'a bila ne yɛrɛ fɔ ne ye maloya ka bɔ a b'a bila ne yɛrɛ kun ka bɛ ko n bɛna voyage a ko ninnu ayi kana voyage ni fura sera ka sɔrɔ a bɛ sɔrɔ a bɛ diya yɛrɛ fura bɛ sɔrɔ a sigilen wa jɔlen fura bɛ sɔrɔ nka bi tɛ n bɛna furaw lajɛ ni courant kɔni nana kɔni n bɛ furaw lajɛ ko ka fura dɔw bɛn sen kelen ma i y'a faamu bala hali ni yɛrɛ mana n bɛ varan ou bien flot bila o t'a d'i ma i y'a faamu wa kana groupe san fɔlɔ dɛ n'a ma fiɲɛ bila bilahi kana groupe san ne de y'a f'i ye n'a kɔni y'a bila kɔni karamɔgɔ groupe dama tɛ dɛ n bɛ fɛn d'i ma min ka ca wa o se bɛ e ye koyi n ko o se bɛ ala ye o se bɛ e ye i y'a ye depuis ne e bɛ to ka na balikulankolon astafurulayi varan ka fɛn sara kalo sara ne y'a dɔn kɔni n ko e kɔni sinsin bere ka ɲi awɔ u yɛrɛ du bɔra o tun bɛ yan sisan ni filɛ yɛrɛ tun bɛ baro la awɔ komi Farawo yɛrɛ bɔra ne fɛ yen sɔgɔmada in na a ko k'a bɛ taa ci la yɔrɔ dɔ la an ka duba dɔ bɛ yen ko dɔ y'a wele a ko k'a bɛ taa baasi tɛ o diyara n ye karamɔgɔ sini bɛ na kɛ baasi tɛ sini bɛ ala bolo ala ka sini yira ala ka sini yira karamɔgɔ a ka ɲɛnabɔ dɛ a bɛ ɲɛ awɔ n'a ɲɛnabɔra a bɛ diya e yɛrɛ de n'ala sɔnna a ma ouais a kuma ni ne ka groupe ko latigɛtɔ ye ala fɛ sa kɛ sisan kɔni karamɔgɔ bɛ baara kɛ ni courant de maaba bɛɛ u bɛ baara kɛ ni courant ye a kuma ala ka ne ta fana ɲɛnabɔ n bɛ fɛn o fɛn kɛ walasa nin den bɛ juin bila m'o kɛ juin ni gulɔ kɔni a tɛ tɛmɛ o fan fɛ ni ala sɔnna Christine, foni yafana ni ma dɛ ko de ma dimi ne kɔrɔ dɛ o don wala ko in na yafa ne ma sa kana lajɛ tan sa ni mun layɛli modèle ye a filɛ nin ye sisan kana magana dɛ karamɔgɔ kuma na bɔ a kalama sa ko ne ka bɛn bɛɛ de ni ko in ye sa ma kun bɛ n'a fɔ de ko ne ka wale ka du bila e dun b'a dɔn Bamakɔ yan luwanse sɔrɔ man di surtout ne yɛrɛ tɛ kɔlɔkɔlɔ da karamɔgɔ a ka du kɔnɔ i bɛ yafa ne ma dɛ a tun tɛ se ka bɔ ni kelen ni kalama dɛ mais e k'i kɛ pewu a ma tiɲɛ foyi ma tiɲɛ mun ma tiɲɛ an bɛ tila ka nin ko ye komi nin wagati na karamɔgɔ diminen don et puis Jabakɛ fɛnɛ diminen don n'u dimi dara sa an bɛ nin ko ye an bɛ tila ka segin nin kan tuguni awɔ ka segin nin kan ne deli tɛ e b'a dɔn e bɛ se ka segin a kɔ e b'a dɔn k'e ye wataganasi k'e bɛ se ka segin a mun e ne de buruja ninnu ayi ne m'i buru da sa Christine e ma ne buruja ne yɛrɛ lajɛya de quoi ne de ye yɛrɛdɔnbali ye ne de ye fitiriwale fo ne bɛ ta nkalon ta ka da karamɔgɔ dile e b'o fɔ ne de man di ni ne ye jama cɛla n'i m'a ɲɛ dili bɛ bɔ ne kɔkɔrɔ karisa n t'a kalama o ka bɛɛ cɛ mais ka tila k'an dɔgɔya ka buruja k'an di n juguyabagaw o tɛ nin ye n'o de digirila i bɛ yafa ne kan nka na ne fɛnɛ kun b'o n yɛrɛ lajɛya dɔɔni a kun bɛ fɔ ko n'i y'a ye ne ma kuma ko ne bɛ dɔ kalama ne fɛnɛ siranna de Christine foyi ma tiɲɛ sa i kɛ pewu foyi ma tiɲɛ e ta tɛ se ka tiɲɛ ko ne ta ka tiɲɛ o n'a kun ɲɛna sisan an bɛɛ de kun t'a dɔn mais n'a tiɲɛna e kelen de t'a dɔn e tɛ se k'an jɔ o kɔrɔ o ne kelen t'a dɔn awɔ de Christine an komi ne kelen t'a dɔn i tɛ tɛmɛ n'i yɛrɛ y'a dili ne de tɛ ka ko la bilen n t'i ka teriya la o y'a tiɲɛnen ko ye n'a kun ɲɛna e kun t'o fɔ dɛ jɔn y'a tiɲɛ e de m'a tiɲɛ e y'a dɔn cogo di Jabakɛ o bɔr'o kalama ne y'a dɔn ko Jabakɛ de ja an bolo ko denni ye papier falen ou bien magique de bɛ ne bolo ayi komi ne bolo denni ye papier falen ja denni ma sɔn ka papier falen Jabakɛ de dun kalannen don o y'a kalan dɔrɔn o y'a ye k'a fɔ k'e ta tɛ den ye
Oh, deni ni nodo. So no kunte bok te kaka la. Ne ga fo eta la ble na ko be tena ne be ngaso e bi ga so karamo ko na do fara ele ga so saraka ne ga fo eta la ble kai. Oh, sisa amage nu du su dara sa karamo ko be son. E ne dilite ya ne ngone wata di ne te ya. Karamo ko be son sa. Abe so. Dile ni mai ga adama de an ne gete na ni wa ne ge be kisin na ni ga nte. Iga mo ya ne ge fo eta. Kisin era de che. E mo eta la. Ichi ko karamo ko be senga ne matukuni. Karamo ko kele fe mu ba ira ka fo ko alni ni ko te me ko karamo ko tina ke fe ti la de nyuma je man sarama. Karamo ko be ki fe sa. Anga tere kana cheni kama sa. E era mano de be e be nyoko ko bila ko te. Ouveni. Ah, de mi ba nu fe dabla sa. E ka tuiga so ne ka tunga so. Na la so na mo yira jaba kene te mo ko sikte. Na se gina wakati na ka e ni karamo ko be fe la ko numa. Ah? Nu ne a ko be bani. Ne a ko be bani. Ah, na ko ban tan sa kudisi. Ne yi deliga ya fanima, ne yi welega na ode kama ni ga ya fanima ala kama. Be ya fanima ere na so la digila. Men ni te amekle kan nyina bo tu. Kana timi ya me. Abina nyina bo ya me. E kana timi. No. Mwen ko ngi tuwi. Ngoro ne junna wara karamo ko dugon. Alle be mo lo ka fe me karinda. Ijil me goya. Sebele jil me goya krisi. Ele yi muso nyumani ngamu yele ba ne debali bega kola e bi ka to ka ni fini ndu kala mo ko te doni ni yo ko nu bungule ko kasange ibi pari de ibi moto gi bara ni mun leba ka pantolo ni mun ne o ke san ni kle flate mena sisan na ma to ni kle flate mena ni tara susan ibi to ko ni ke ka tane no fe ibi to ko kola ni do ani jukunu do tane no fe kala mo ko te tana de muso formu mai e bi ke ta i formu be do wolu ataka ye ni few imaya ike pe oni ko e menyana bo ya me ali kana juro me ta so je bagene mi ma te so ah mais problème tal ni flete chila so ni me se ka tuki ko mi tiga so la de mi e ga so ke ay kuma wara ko jabagana be ite se gata dom na tara service la mi William ko o kuma mo ganyo wana dana ba la ko ne bi mu fe ne ga teri a bigo la ko wa me ne de la ke ga change meta ko sala be ga chawla ay ne ba do ay ni dana ba li ari akai ta eli aba kai mere ko ne kirsin ne ko kan ne che ko ando na jimo na tere so shi ni che tara pro la ni wuli be ko ok ala ki di check am awo ameke coffee ne tawo kan awo kambe danga diari go mo sine e ga perdi kala mo wadula ko ne ga perdi kala mo wadula ayo sa yele kele me gagner kele me perdi di ni ga wardima awo yanga warda oye patroni ha gato de iboro ne tiga fure famu ela sisa ina photo ko di patroni na foro e kandi chemo ko maki e bi chemo ko fe tu dis quoi oh na foro e yo ye e bi kana karamo ko weze fe patroni ne tigo de famu mais non monsieur s'il te plaît kana kuma nyangami est-ce que ye chemo ko la me gagner ne chemo ko ye ara yugu fere yoro de là et puis avec dongi daga to ka yugu fere la avoir jara ne nga apprécier là et puis me fait gara minon do faraka nga yoro la be c'est mo ko ba fait to ko ni kana le ma mais est-ce qu'il y a ngolo be ya ay ne me ay patroni ala kamosa sabali chemo ko kunuma ke ko ne e male ke ti saka suno ko ne e male e ti saka dumini ke ne ke de ko ale mo ale kungolo ti cheoche de la e to fait donc diɲɛ bɛ tare quoi k'i bɛ min ka ɲinini furakɛ o de bɛ bila e ka tigɛ si la e ɲana ale ma k'ale ka yɔrɔ révolu k'ale ka musique ja t'a dɔn n bɛna a f'i ye cogo min na parce que i bɛ k'an kunkolo chauffer wa ni kuma de ye quoi. ayi patron i b'a dɔn han. monsieur s'il te plaît. awɔ ala kama sa n'i k'i bɛ mɔgɔ fɛ n'i ye mɔgɔninfin n'i k'i b'a fɛ. a ma si kɛ ko fɛ ko kuma de la. sadi cɛmɔgɔ ka kɛ e b'ale fɛ quoi a ma si kana jafa sa ala kama sa patron kana jafa sa sabali e bɛ ka tugu karamɔgɔ kɔ. ne fa. Toi, tu es une chauffeur de moto-taxi ou bien? Awo ne moto-taxi bola mais tu es mo ga compoli. Non, terigere do. Et terigere do. Awo. Ibi ga côté joro. Patroni. Ça fait ne ya famu chemo ko kuma fo asita kiye quoi. Je m'en fiche de tout ça. Bomako. Chemo ko yere be mi. Chemo ko na tara chemo ko bla sugu bala karta sanna. OK. Pas de souci. Ni chemo ko nana. Ibe chemo ko ta ko ma yere be ngaso yoro do. Abi so on fi. Na nana dro aka si kenyi efe ni meso ma fai abata ibata ibe soro so nai donc akuma bebe ke kuma bakere kwa ne to lu kuma sugu ni jarpe ne ni nyani ma kana blana jari kan to che mo nyene ne to fe nyame
Ne nana k'ale dɛmɛ de ne t'a dɔn k'ale bɛ ka nin ko miiri ale kunna mais il est malade quoi. La ilaha illallah. Ay, a kuma di bana mɔgɔ ye kuma fɔ tiɲɛ don wallahi. Ko ali fa ka don i den la o ka fisa Bamakɔ ka don a la. Ayi Bamakɔ donna cɛmɔgɔ la sa o. Ça fait n'i ye cɛmɔgɔ kɔni kɛtɔ ka Bamakɔ ka jeunes fɛniyɛnw ka baara de daminɛ nkalontigɛ a kuma di bana. Minnu ti baara la olu bɛ taa teda sigi ka to k'a fɔ n ye go kɛ tan ça fait cɛmɔgɔ e bɛ k'i débrouiller k'i fa ni ba ka position ɲini e bɛ nin ta ka nkaloni kɛ ko patron ni jɛnɛ filale la cɛmɔgɔ ba ala ka to cɛmɔgɔ kana bi wallahi a ka haram ye ayi ko ne ye laloma ye ne ye laloma ye Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Subhanallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hala ka jisma ke jamana in furai. Ya Rabbi kana bambalin flem Allah ni. Ala dɔrɔn de bɛ se ka nin kɛlɛba in ta ka bɔ an kan. Kurantigɛba in filɛ Mali la. Ya Rabbi Ala solution dɔ ɲini Mali kuranko la sinon maliyɛnw tɔɔrɔ la. Allah karamɔgɔ. Kirisano. Kirisano fana jɔn ka tugu. Ayi me ka miiri de. Me ka miiri Kirisano ka bɔlɔnko de la. An ye Kirisano fanu ye. Bɔlɔn bɛɛ fana dɔ sisan. Awɔ. Sɛji filɛ. Sale. Ça comme un ando cola ni de. Avec ça. Sale. Avedi. Ate to la karamɔgɔ. Ko bɛ to di. Wallahi ambia. Kile fila yɛrɛ. O kɛra yɛrɛ de o kɛra. O don i appel min kɛ i ma dɔ wɛrɛ k'o fana kɔfɛ. Sali n tɔɔrɔlen bɛ n ka du kɔnɔ de. Mun fɛ? C'est-à-dire n ka du kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ de filɛ ninnu kɛ mɛ ka ne bobara sigi poil de kan. Ali kunu ni ninnu kun bɛ ɲɔgɔn na kuranko la. A ka haramu u bɛ n ka crédit jɛni ni n taara n k'u ka wari di kurantigɛ ban kan a ka haramu kuranko fana ban kan an ka compte crédit bannen don. Mais karamɔgɔ gɛlɛya n'a kɛcogo tɛ yan. U se tɛ nin fana ye karamɔgɔ n'a b'u bolo waa di fana k'i dusuma ɲɛ o kɔrɔ dɔɔni sa. Jɔn ninnu bɛɛ ye bakilu de ye ɲɔgɔn kan yan yan du bakilu a bɛɛ ye bakilu u fɛn fɛn bɛ hɛrɛ sɔrɔ i t'u si ka hɛrɛ. Bakilu tɛ sa karamɔgɔ. Wa sɔrɔ n'a kɛcogo. Kɔni e bɛ hinɛ kojugu o de y'i ka ko problème ye. Walayi sɔrɔ n'a kɛcogo. Hɔrɔnmuso bɛɛ bɛ kan ka kɛ ten de. Hɔrɔnmuso bɛɛ kan ka hinɛ le. Komi bɔtɔ don baara yɔrɔ la n bɛ tɛmɛ yan fɛ k'an sen jɔ yen. Sɛgɛnniba yɛrɛ de don. Walayi bonya diyara n ye bonya diyara n ye. Komi i bɛ kuranko kuma in na. Yan kuranko ye ne tɔɔrɔ ko ye. Sari i y'a fama bala a ka haramu yan du kɔnɔna yɛrɛ la ni ne karamɔgɔ wɛnsɛn tɛ. Si tɛ kariya ka wari don compteur la ka crédit ta. Ok 50 000 segi filɛ nin. I t'o bɔ i b'o crédit dɔ k'a la wa i bɛ ninnu to yen nɔ sa karamɔgɔ. 50 000 ye jumɛn? Ni segi ni bɛ se ka kɛ wari ye cogo di? Sali tubabu ka ko man nɔgɔ sa. I b'a yir'i ka duden dɔ la o b'i dɛmɛ k'a ɲɛna. Donc nin ye wari de. Ok walayi wari de don. 50 000 ye joli ye de? Karamɔgɔ kuma i ma kalan. An b'a dɔn o ye wa alhamdulilah wata. Sali. O ka dɔgɔ i la o karamɔgɔ. Fɛn kan ka d'i ma min ka ca ni wa tɛ. La alhamdulilah rabbil ayi i b'a dɔn a ka haramu jɔn bɛɛ bɔlɔ bɛ Ala bolo. Ala de bɛ maanifin bɔlɔ cogo dɔn. Sinon Sali ne filɛ nin ni kalo ma sa ne tɛ dɔrɔmɛ 1 sɔrɔ ka bila. Bon karamɔgɔya waati dɔw la ni n ka filɛlikɛlaw nana olu bɛ dɔɔni don da. Sali Ala i ni ce Ala k'i sara. Alhamdulillah. N sɛgɛnnen don. Ka jumɛn? Fatigue bɛ n kan dɔɔni wa. I sɛgɛnnen de don. Walayi. Bon sɛgɛn bɛnnen t'aw la. C'est-à-dire a ye muso minnu ye aw kan ka lafiya de nka kurantigɛ de bɛ yan. Sinon ne tun bɛna fɔ n k'i ka don ka t'i reposer. Nka ɲɛ b'a la cogoya min na hali ni kuran tigɛla ni e bɛ so kɔnɔna na o kɔrɔ tɛ ko kuran tigɛla bari e yɛrɛ ye lumière de c'est-à-dire maa minnu kan ka jɔrɔ kuran tigɛ la o ye muso finman min maa minnu bolo ye nka ni muso jɛman min maa bolo a ma se ka jɔrɔ kuranko la bari hali ni kuran tigɛla e yɛrɛ ye lumière de baasi tɛ san Sali i bɛ se ka
Ok, problème. Il y a pas moi. Mais reposition. Voilà, à moi reposer. Ah ouais. Carrément. Mais j'ai mal joué pour le tout gouli. Oui. Donc il m'a donné les secondes. Oui. Hein? Il y a la main. C'est ça. Il y a un deux qu'on a béni la vidéo. Il t'a une vie, n'est pas une vie. Il n'y a la minime n'a pas ton pied, mon pied, nous sorti n'a rentré au quai. Bari loin c'est Dili, fin qu'elle be initié, ou sous sarai. Sinon, faut être oh, sous sarai. Ah, tu la minime pour le beau sarai. Ah, bon, ah, bon, tu es un africain, béni la vidéo. Ah, il est dans les carams. Dili, tu as le cas de Gasson. Il peut être monsieur Ndouane, monsieur Ndouane. Non, Dili. Tu as mon cas grand ami. Ah, pardon, bah, c'était. Dili, béni n'ingao. Aduna sokono. Amadu sokono o munebe afem ba de binyesra la afem binyesra iche parce que jogote ne jogote kala mo tenke e ba kala mo be to chi ah basite ah e bene tado ça fait Christine tabana c'est ça donc il ka doni mo hore basite meduna dili meduna e tamakene ga soe sawa meduna alisini aha e baro mi medinna e se baro mi bala e baro ne be ka dona kumina ate furake fura bete ke kenema fura do be ka sokona ya fa mo ba ba site dili te min kalama min o de fi ite min kalama ka haramu me fa ka o de fi me min fi sabali innete da kabru kelema ere ka sabali innete da kabru kelema bo jena be kan yi kunwa de jore kunwa jore kan ta e jogo jugu to bo ba site ni bo don toy ite du dili itedu lili che bara na mimi ngolo ni mano kone kesi ntayoro ibolo ko ibolo kono ko se no kono ko se fo le donc il va fi se ga dum leso Allah wallahi abe ila nyama ile folo ibe bumo ko bo bashite ni warti ba lebe ndong dili abana abana che bara te sabaya ima sabaya dili ni ada fanana ka haramu mi genga bonga dukon dili ni ada fanana ni mi gen aka haramu billahi aka wallahi billahi mi gen e beton nabi bolo shuire nya bashite jine jugo de be musula nebe kataka jine de frake ta jine ko ba nebe kataka jine frake ebe ko kema na ko ala era ko nyema ma e fen fene kana bisigi ya famwa ntato fle ngen mine ga yeke mine billahi ni mi gen ni esira jugo ne ka fokotu à chacun sa vie Benika vidéo Benita de Façon love voilà ala ka wula hele cha ni mo ngana na ko ngora ya mewa ni ma tinga dadi esa datu kutola le ko ebe na le kwa jine fura ke ai di jogele ja te bonu ngono ni ibne na se bi shike kasula te bo Cellulaire, boss. Regarde. Ah, pardon, vous le verrez. Chef Varan, tu t'as dit à famille là, à quoi il y en a bora? Eh, il y en a bora flow, il y en a bora. Tiens, mon ami Varan, et qu'on fait Karamogo ou essayer manquant de Wilson, on a courant son. Kurango wa? Na che courant te kana so ka courant wardi. Ijore, est-ce que Karamogo weze, est-ce ka kungulo kan? Je te dis mara. Ando ko ne magambare ke je suis sûr que ani dili fena. Mais j'espère que yalla dama. Tu m'as na dama, mora ya to so na kelma kuma. Courant te kana na ko afone nyina wallahi me fa. Mais to mana ko lawo. Wala maro na ngere nyana. Wallahi. Amuta kuma se fla. Alle moi ke yoro ni. Ah Karamogo weze. Tu sais moi j'ai fait un Congo de là. Flo, je te dis, tu as un don, il fait ma main. Aïe, ça est vraiment le fond. Il va regrasser le gars au donat. C'est un grand service de mon tobi là. Mais on a coupé, on a absolument tout. On peut nous dire que des gens tout. Non, il y a des gars là, ma Karamogo fait. Unlimited, what do you mean? Frère Mouneke, on est mal, quoi. Il veut qu'on regarde bien marrer. N'a même la Dominique grand service. Mais quand on Dominique la drogue, c'est un willy catati.
k'a sɔrɔ ne yɛrɛ ma fa dɔrɔn n b'a fɔ n bɛ maloya de n bɛ wuli k'a sɔrɔ n ma fa walayi tigɛdɛgɛna in kun ka tellement ne wulila ka jɛgɛ tɔ to a la walayi ne wulila ka ne bolo y'o dun a ka dun wa ne ye wulila dɔrɔn a cɛ man ɲi quoi i kana wuli ka n to yen quoi a taa kɛra se